o tɛ yɛrɛ ko ye o ye taabolo ko de ye kunkilenna ko n'i ye hadamaden kunkilenna ta la i ma bɔ a la i ma bɔ a tigi la bɛɛ ka faamu tɛ kelen ye kuma dɔ bɛ se ka fɔ sisan dɔ b'a faamu yɔrɔnin kelen dɔ b'a faamu ɛri fila dɔ b'a faamu san fila yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ wuli dɔ b'a faamu o bɛɛ b'a la mɛ an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ halisa n'an ma mun faamu walasa ka taabolo la an ka ɲininkali kɛ an ka segin an kɔ ka taa ka video kɔrɔw lajɛ an k'a yɛrɛ wele an k'a masurunyamɔgɔw wele Lasana bɛ yen Bu bɛ yen mɔgɔ bɛɛ bɛ yen pour que an ka se k'a dɔn munna a ye nin fɔ a ka kunkilenna ye mun ye n'a y'a sɔrɔ faamuyali ma kɛ anw fɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'a a y'a sɔrɔ an b'a ko kunkilenna de la la victoire est très proche bientôt faso in bɛ kɛ fasodenw sago ye mais a tɛ taa mun kɔ f'a ka sɔrɔ an minnu bɛ wulila k'an bɛ fasoko la a b'an nin kan su ani tile a ka sɔrɔ kunkilenna mun bɛ anw yɛrɛ la fɔlɔ an y'o respecté on est convaincu mais n'i ma convaincu ko ko la diɲɛnatigɛ la i b'a la dɔrɔn tɔw b'a la ni mɔgɔw ko hu i b'a fɔ hu n'u ko ha i b'a fɔ ha ni jama bɛ yɔrɔ min na don min na e bɛ boli ka taa o yɔrɔ de tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na e t'a to ye dɛ e t'a ye de parce que jama bɛ n fɛ il faut que n fana ka fara jama kan mais jama bɛ cause mun na est ce que e y'o cause ɲini ka dɔn wa laɲini ye mun ye o ɲini k'a dɔn fɔlɔ n'i ye mɔgɔ dɔn a b'a to baaraɲɔgɔnya bɛ nɔgɔya e n'a ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ ye n'aw ye ɲɔgɔn dɔn o b'a to kanu bɛ sinsin aw ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ n'aw ye ɲɔgɔn dɔn o b'a to aw fila bɛɛ bɛ kunkilenna min kɔ o kunkilenna sabatili n'a lawaleyali o bɛ nɔgɔya aw fila bɛɛ lajɛlen ma ka da kan aw ye ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn aw gɛrɛla ɲɔgɔn na aw kumana ni ɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn ka hakilina ɲini ka dɔn nka ni an farala ɲɔgɔn kan sanga kama ɲaga-ɲaga kama jama kama laɲini a tɛ sabati laɲini tɛ sabati maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ continent 4 kɔnɔ an bɛɛ sɔnna ma ka bɛn a kan ka fɔ cɛ mun tɔgɔ ye Rasbach la voix de sans voix ka fɔ ko cɛ mun don a ɲɔgɔn sɔrɔ ka gɛlɛ n'a ma ɲɛ Rasbach bɛ fɛn fɛn fɔ kunu kana bila bi la yɛrɛ ko tɛ sereer ko yɛrɛ tɛ koyi kabila ko tɛ faso bɛ basigi cogo di faso bɛ taa ɲɛ cogo di faso bɛ kisi cogo di c'est pour cela a ko collectif pour la défense de la république ni faso défendin don hali ni Rasbach ninnu ka du bɛ ci Rasbach bɛ don o ko kɔrɔ k'o ko kɛ parce que ale bolo faso ka bon ni olu ka du ye faso ka bon ni ale yɛrɛ ka personnel ale ka personnel besoin ye n'i ye faso bila fɛn bɛɛ sanfɛ a ka ca ala fɛ e yɛrɛ i bɛ bɔ fili la o i bɛ bɔ fili la maliko in kɛra fɛn dɔ de bi bɛɛ ka nin hakili ta bɛɛ ka laɲini de bi faso in bɛ basigi cogo di bɛɛ ka laɲini de bi faso in bɛ se ka taa ɲɛ cogo di bɛɛ ka laɲini de bi faso in sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo di banajugu bɛ se ka ta ka bɔ an kunna cogo di siraw bɛ dilan cogo di baara bɛ créer cogo di insécurité bɛ ban ni ɲɔgɔn cɛ cogo di ça vaut 7 ans maintenant e ni ne gɛlɛya mun bɛ ne kan o gɛlɛya de bɛ e kan degun mun bɛ e kan o degun de bɛ ne kan soso min bɛ e kan o soso de bɛ ne kan kɛnɛyabaliya mun bɛ e kan o de bɛ ne kan dɔgɔtɔrɔso tanya mun bɛ e kan o de bɛ ne kan ça veut dire e ni ne bɛɛ ka laɲini ye kelen ye e ni ne bɛɛ ka kunkilenna ye kelen ye an bɛ bolila mun de kɔ vers la victoire o victoire ye mun ye faso ka taa ɲɛ mais an fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo di a bɛ kɛ cogo di an fɔra ɲɔgɔn kɔ faso ka victoire bɛ sɔrɔ cogo di pour moi ne bɛ fɛ ka se ba kɔfɛ e bɛ fɛ ka se ba kɔfɛ ne bolo ni n ye pont ta n bɛ teliya e bolo ni donna kuluni kɔnɔ i bɛ teliya nin fana bolo n'a y'a nager a bɛ teliya mais l'objectif est quoi an bɛɛ ka se ba kɔfɛ mais on a qu'à se respecter hali n'a sɔrɔ an ka
taabolo tɛ kelen ye mais kun kelenna an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen mun na l'objectif an ka objectif n'an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ objectif kelen mun na a ka kan an ka ɲɔgɔn manto o objectif sɔrɔli taasira fɛ an ka ɲɔgɔn manto an kana sinikanw fɔ ɲɔgɔn ma don dɔ nin bɛɛ bɛ ban ala b'an bɛɛ faga i ko ko ma kɛ ala b'an bɛɛ faga i ko ma kɛ faso in y'an bɛɛ de ta ye a man di mɔgɔ si ka tɛmɛ mɔgɔ si kan a man di ne ka tɛmɛ kan a man di e yɛrɛ ka tɛmɛ ne kan mais mun bɛ ne ni e se ɲɔgɔn ma foyi man ka ne ni e se ɲɔgɔn ma ne ka hakilina ye k'a fɔ ko e ka taa marché kɛyɔrɔ la ton plein droit a ka kan fana e ka taa marché kɛyɔrɔ la en tant que malien ɔ ni mun i ka raison de b'i bolo sariya y'o o hakɛ di e ma ko karisa taa cogo min ka di i ye cɛ tɛ se k'i bugɔ cɛ tɛ se k'i neni ɔ ni nin fana ko k'ale tɛ taa c'est son plein droit e fana tɛ se k'ale kɛlɛ ko mun na k'a ma taa là ça veut dire que e yɛrɛ mun bɛ k'a kɛlɛ e ma démocratie faamu démocratie a yira chacun a le choix chacun de nous a un mot à dire bɛɛ de ka hakɛ don ka fɛn fɔ fɛn mun ka di i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ i ma don mɔgɔ wɛrɛ gasi la ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ka di i ye k'a sɔrɔ mɔgɔ min bala la ni o hakɛ bɛ e bolo ka taa marché kɛyɔrɔ la o hakɛ bɛ ne bolo k'a fɔ ko non n tɛ taa ka da n ka dalilu mun présentera n na k'a fɔ taakun ye nin de ye ne ma taa n tɛ taa ka da o de kan o kɔrɔ tɛ ko n tɛ IBK ka taali fɛ o kɔrɔ tɛ ko n bɛ IBK fɛ san 7 in e y'a vécu cogo min na ne y'a vécu ten gɛlɛya min e y'a ye ne y'o ye mun de bɛ ne n'e se ɲɔgɔn ma sisan mun bɛ ni ne fɔ ɲɔgɔn kɔ ni a y'a sɔrɔ faso ko don n'a a y'a sɔrɔ yɛrɛ ko tɛ tɔgɔ ko tɛ jamu ko tɛ jɔn ni jɔn bɛ se ka se ɲɔgɔn ma Imam Mahmoud Dicko ala k'i mɛn an kɔrɔ ala ka i mɛn ka dugawu kɛ faso in ye ala k'i mɛn ka dugawu kɛ fasodenw ye ala ni e barika sinon faso in kun bɛ ci a mɛnna an tɛ sɛgɛn Mahmoud Dicko foli la an tɛ sɛgɛn Mahmoud Dicko tanu na an tɛ sɛgɛn ka Mahmoud Dicko ka sankɔrɔta tiɲɛ aw kana to mɔgɔw kana ni kumaw ye kuma min k'a kɛ i n'a fɔ CDR bɛ Mahmoud Dicko contre la ou bien CDR bɛ Mahmoud Dicko ka taabolo contre la aw kana to aw kana sɔn c'est une manipulation o bɛ fɛ ka opinion publique de manipuler pour que ka se k'a yira i n'a fɔ CDR bɛ Mahmoud Dicko contre la ou bien CDR bɛ fɛ ka fɛn de fɔ Mahmoud Dicko ma ala k'an n'o cɛ janya arasa ye Mahmoud Dicko bonya a ka bonya bɛ Mahmoud Dicko yɔrɔ mais o ye an ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya bonya ye fanidenya bonya o bɛ yen karamɔgɔya bonya o bɛ yen an ka imamuya bonya o b'a kan mais o kɔrɔ tɛ ko fasoko la ko anw nous n'avons pas de parole o kɔrɔ tɛ ko opinion tɛ anw yɛrɛ la o kɔrɔ tɛ k'anw tɛ se ka miiri anw yɛrɛ k'a fɔ ko non ko anw bolo nin taabolo don anw bolo i ye mun fɔ wa i n'i ka tiɲɛ don mais anw fana bolo n'a kɛra ta o fana ka ɲi c'est ça la vie il s'agit pas k'a fɔ ko karisa ye karamɔgɔ ye karisa ye mɔgɔba ye k'a ye mun fɔ hali n'a sɔrɔ tiɲɛ don ne fana ka opinion ne fana bɛ se ka ala ko fɔ an ma kuranɛ ko fɔ an ye dɛ n'a sɔrɔ a ye kuranɛ de dayɛlɛ ko ala ko ta anw tɛ se ka wuli ka bɔ yen anw bɛ sa o kan parce que ala ka kumakan don n'a ye hadisa dayɛlɛ k'a fɔ an ɲɛna ko ala kira ko ta kisi ani nɛɛma b'a ye anw bɛ sa o kan an tɛ bɔ o kan hali fasoko la an bɛ Mahmoud Dicko kɔ fɔ yɔrɔ min cela ne veut pas dire que nous on n'a pas la parole cela ne veut pas dire que k'a fɔ ko ni anw n'a ko min anw ko o de anw tɛ se ka miiri an yɛrɛ ye an tɛ se ka réfléchir an yɛrɛ ye là c'est pas vrai Mahmoud Dicko yɛrɛ m'o fɔ Mahmoud est le plus démocrate que tout le monde que je connais Mahmoud Dicko bɛ politique dɔn Mahmoud Dicko bɛɛ ka hakɛ bonya n'i ye Mahmoud Dicko ye ka wuli ka t'i jɔ nin yɔrɔ la dɔ de fagonna o dɔ de ma se k'a ka baara kɛ politiciens de fagonna n'i ye politicien ka boli ka t'i dogo alimami kɔfɛ i m'a dɔn politique barika banna sinon jama min bɔra nin man ka kɛ Mahmoud Dicko ka jama ye nin kan ka kɛ politiciens de ka jama ye anw ka Mahmoud Dicko ka jama tɛ nin ye a man ka k'a ye mais mun de la Mahmoud Dicko bɛ nin jama labɔ politiciens dɛsɛra o politiciens kelen olu de bɛ boli ka tila ka taa u yɛrɛ aligner Mahmoud Dicko kɔfɛ ala ka barika don Mahmoud Dicko la nous politiciens barika banna a bɛ t'i jigi da mun de kan le religieux a bɛ boli ka t'i dogo religieux kɔfɛ
na a sera ka abuti ɲuman na laɲini mun kelen don an fa an karamɔgɔ Mamudu Diko fɛ an ka ala deli de ye ala ka ɲɛ ala ka nin kɛ sababu ye sababu mun bɛ Mamudu Diko tɔ sankɔrɔta ala kana Mamudu Diko dɛsɛ a ka laɲini na hali ni a y'a sɔrɔ ne personnellement que je parle à mon propre nom hali ni a y'a sɔrɔ ne ka hakilina la k'a fɔ Isa Kaoujimu y'a fɔ cogo min na ni a y'a sɔrɔ o kun don o de y'a to ne ko n ko non franchement je ne suis pas d'accord avec Kaoujimu mais ne ka ban ala ka ne ka ban kɛ galo ye ne fan fɛ k'a fɔ ne filila o ka fisa faso ka Mamudu Diko imam Mamudu Diko ka fili ala kana Mamudu Diko fili ala ka nin kɛ Mamudu Diko ma sankɔrɔta ye ala ka kɛ wasa ye ala ka kɛ hɛrɛ ye faso ma hali n'a y'a sɔrɔ bɔnɛ bɛ bɔ a la ala ka bɔnɛ yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ ye ka da ka Mamudu ka fili ni Mamudu Diko échouera nin na o ye tiɲɛni ye faso ma o ye tiɲɛni ye diinɛ ma o ye tiɲɛni ye Mamudu Diko tɔgɔ ma hali n'a y'a sɔrɔ a man di ne ye mais je le respecte. Je respecte son opinion, je respecte son avis, je respecte sa décision. Ça doit être respecté. O tɛ sariya fɔli bali o t'a yira k'a fɔ ne man k'a fɔ o t'a yira ko Arasa man k'a fɔ fasoko la nin de ye sariya ko tan de hali n'a y'a sɔrɔ fasodenw t'a fɛ o man ka Arasa bali ko Arasa tɛ kuma o man ka Arasa bali ko Arasa man ka bɔ ka kuma nin na mercredi nata ko Arasa ah non fasodenw bɛɛ diminen don ka na kuma nin na ni kumana nin na dugu bɛ ci ni kumana nin na jama min b'i kɔ u bɛ bɔ i kɔ Arasa tiɲɛ mun b'i bɔ an bɛɛ b'a dɔn i bɛ ka mun fɔ tiɲɛ don mais Arasa tiɲɛ in bila i ka a to yen parce que n'i y'a fɔ a tɛ diya mɔgɔw ye ni a kun y'o kɛ kunun e kun tɛ tugu a kɔ bi n'a kun ye tiɲɛ kunun k'a to yen ka mɔgɔ wɛrɛw de sago d'u ma e kun tɛ tugu a kɔ bi n'i y'a ye e bɔra ko kunun san 1 san 2 san 3 fo san 25 cɛ bɛ taabolo min kan e tora o taabolo kan bi e sago ma k'i ye e kulila ka kule ko Arasa ko a bila hali ni a y'a sɔrɔ a man di ye mais ni tiɲɛ don a kan ka bila wa i ni ala cɛ dɛ n m'a fɔ a ka bɔ ka fɛn fɔ Mamudu Diko ma o mɔgɔ tɛ Arasbachi ye k'a bɛ bɔ ka fɛn fɔ Mamudu Diko ma fo ka diɲɛ wuli Arasbachi bɛ bɛɛ bonya il est respecté mɔgɔ sabalilen don mɔgɔ muɲunen don Arasa ka boli o boli a ma bɔ k'a fɔ ko nin y'ale ka hakilina ye a bɔra de ko sariya ko tan di n balimaw e ni ne sɔnn'a ma k'a fɔ tiɲɛ k'a fɔ hali n'a b'i yɛrɛbɔ kun kan e ko e ye silamɛ e ko k'e bɛ prophète Muhamadu kɔ kisi ani nɛɛma b'a ye k'i prophète Muhamadu ko cogo di e ni ne ma a ko tiɲɛ fɔ hali n'a ka kunna tiɲɛ fɔ hali n'a b'i yɛrɛbɔ kun kan a bɛ se ka digi dɔ la bi mais sini a tigi bɛna ye karisa ye mun fɔ a digira n na mais tiɲɛ don tiɲɛ fɔli ani dɔgɔli tɛ kelen ye anw ye sisan tiɲɛ fɔ kɛ dɔgɔli de anw ye sariya fɔli o kɛ dɔgɔli de ɔ karamɔgɔ de kumana mais sariya yɛrɛ ko tan ɔ e kan ka tugu karamɔgɔ ta kɔ hali ni sariya ko tan o to yen kan'o fɔ ala ko tan o to yen kan'o fɔ karamɔgɔ ta fɔ sariya fɔli ye dɔgɔli ye depuis diɲɛ yɔrɔ jumɛn ko sariya fɔli ye dɔgɔli ye tu peux être n'est pas d'accord moi je suis d'accord avec toi n b'i bonya o kan i kana sɔn ne ka hakilina ma i kana sɔn ne ka taabolo ma ne ka yeta kana kɛ ka yeta ye mais il faut me respecter. Pourquoi tu dois me respecter? Tu dois me respecter parce que c'est mon propre opinion. En manquant et kana ne neni ko parce que ne ka mirina ne ka hakilina ye nin de ye ɔ i bɛna neni kan traiter ko wa i faso denjugu don a pourtant ne m'e neni e ka hakilina la ne m'e dɔgɔya ko k'a fɔ e miirila tan de. Il y a la liberté de penser, il y a la liberté de mouvement, il y a la liberté d'expression. Qu'est-ce qui se passe maintenant? Liberté d'expression, mon ami, liberté de penser, Mounde Kerola. Moi, je pense que ni koko ma bonya kelima manga bonya folima. Arasa ka tabolo, nous de ka boka faso défend ka faso kunganko fo onyana ka sharia fo anyana. Hal n'a sɔrɔ a man d'an ye an k'a dɔn k'a fɔ nin t'ale ka kuma ye sariya de côté o balawu ma yɔrɔ bɛ min sisan tout le monde est inquiété maintenant ne yɛrɛ ye waleli mun sɔrɔ wallahi n b'a dɔn n kelen tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni k'i ye CDR membre ye mɔgɔ o mɔgɔ ko k'i ye Arasa kanu mɔgɔ o mɔgɔ ko Arasa ka hakilina n'a ka taabolo n'a ka kunkilenna e b'o gobe bilahi i b'a sɔrɔ dɔ y'i wele dɔ b'a f'i ɲɛna ko karisa vraiment a ka di ne ye Arasa kana kuma nin ko la mercredi don
parce que mɔgɔ bɛɛ futuninen don. Moi je vous comprends. Moi je vous comprends. A ka kan an ka sabali an ka ko in ta ni hakili. Arasa tɛna bɔ kana fɛn fɔ fɛn mun bɛ kɛ sababu ye ka jamana in kunkari ɲɔgɔn na. Fasojɔla tɛ kɛ fasocila ye. Arasa tɛna fɛn fɔ fɛn mun bɛ kɛ sababu ye kana dɔgɔyali lase an ka mɔgɔkɔrɔbaw ma. Arasa tɛ o mɔgɔ ye. A ye mɔgɔ ɲini a ka dɔn yanni a ka tugu a kɔ. A ye mɔgɔ ɲini a ka dɔn yanni a ka tugu a ka hakilina kɔ. Mɔgɔninfin farisogo tɛ. Mɔgɔninfin ye ɲɛna tɛ. I bɛ tugu mɔgɔ dɔ kɔ a ka kunkilenna kɔfɛ kosɔn. Mais kunkilenna in bɛ taa yɔrɔ min na e kan k'a ɲini k'a dɔn karisa yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ yanni n ka tugu a kɔ. I ko Ala y'a ɲini an fɛ cogo min na. A ye ne Ala ɲini k'an dɔn yanni aw ka n bato. N'aw ma ɲini ka n'aw ma ne dɔn Ala dɔn aw bɛ ne bato cogo di? A b'o cogo de la. Rasbach ɲini i k'a dɔn yanni i ka tugu a kɔ yanni i ka tugu a ka jɛkulu kɔ. A ɲini k'a dɔn Rasbach ye jɔn ye. A ka kunkilenna ye mun ye? A ka laɲini ye mun ye? A bɛ mun kɔ fasoko in na? N'i y'o dɔn o b'a to Arasa yɛrɛ défendu bɛ nɔgɔya e ma. O b'a to kunkilenna in a lawaleyali bɛ nɔgɔya e ni ne ma. O b'a to e ni ne tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Nka ni n m'a dɔn ni n tuguri ko ten gansan aveuglement ni mɔgɔw ko ho n b'a fɔ ho ni mɔgɔw ko ha n b'a fɔ ha. E donna la sanga de kama ɲagaɲaga de kama e ma don a la kunkilenna kama. Kunkilenna de ka bon ni fɛn bɛɛ ye. Kunkilenna mun ye ne ni e fara ɲɔgɔn kan ni t'o kunkilenna na sini ça veut dire que i ni ne an bɛ se ka hadamadenya kɛ mais an tɛna kunkilenna in k'o de kɛ tuguni n'an ye ɲɔgɔn ye saba saba ne y'i kɛr'i fɛ cogo cogo n y'i bonya cogo cogo ne y'i dɔn Rasbach de nɔfɛ ne y'i kanu Rasbach de nɔfɛ ɔ Rasbach de ye lien ne ni i ni ɲɔgɔn cɛ ale de ye barajuru ye ne ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que kunkilenna mun b'a la hakilina mun b'a la taabolo min b'a la anw bɛ fɛ ka apprend a nɔfɛ. Ne de a ma ne wele ne de tugura kɔ ne de ko n ko n bɛ fɛ ka dɔnniya dɔ sɔrɔ a ka université kɔnɔ n'a ma bɛn ma don min na n bɛ taa n b'a to a danbe la n yɛrɛ bɛ to n danbe la Ala kana n bila a la Ala kana n bila mɔgɔ fana na CDR kɔnɔ nkalon kan Ala ka ne ni aw bɛɛ kisi o ma. Mun tɛ fɛ ka kuma ko dɔ la a jɔ n ka batterie bɛ sa la n ka charger a jɔ. A ye hakɛ to a ye hakɛ to n nana Central Park de kɔnɔ bi parc kɔnɔna c'est très beau an bɛna sigi ka fiɲɛ minɛ dɔɔni a ye hakɛ to n ka batterie bɛ ka sa quoi n ka nin chargeur k'a la voilà c'est bien. Très bien. Malmo, on y est sont raisonnables. Moni Mouromanga Seigneuroma. Aïe. Moni Mouroteigneurona. Bon, Mouroni Mouromanga Seigneuroma. C'est-à-dire qu'il faut exiger Mourosika. Aïe. Ne se vous m'a délicat qu'à Foko Djakouya en tant que membre de CDR ou bien Mouromine Fana CDR Kanou ou bien Arasaka Hakina Kanou. Ka tableau ke ebo sira kelen de kan ko CDR mɔgɔ dɔ bɔra k'e forcer ko ka taa ko e ka taa ma mɔgɔ ye fana ka bɔ ka Mamadou Diko dɔgɔya CDR kɔnɔ ma yɛrɛ ni mɔgɔ min y'a vidéo i k'a ci ma ou bien k'a publier ka Mamadou Diko dɔgɔya ko wayi ko parce que ko Mamadou Diko ye ni laɲini kɛ ma ye Arasa bɛ bɔ de ka sariya fɔ mɔgɔw ɲɛna ka CDR ka kunkilenna fɔ an ɲɛna kunkilenna min e ni ne sɔnna ma k'a fɔ ko tiɲɛ don n bɛna exemple dɔ di aw ma n balimaw. Ni taara misiri kɔnɔ i bɛ mun ye bɛɛ tɛ girin ka don misiri kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ayi abada dɔw bɛ na ɲɔgɔn ɲɛ an bɛ na ɲɔgɔn ɲɛ hali alimami ani bɛɛ tɛ don ɲɔgɔn fɛ misiri kɔnɔ bɛɛ bɛ na kelen kelen ka don misiri kɔnɔ ɔ mɔgɔ min y'i kɔ misiri kɔnɔ o t'a yira k'a fɔ k'o de ka limaniya ka bon e ta ye ayi mɔgɔ min labanna ka don misiri kɔnɔ o t'a yira k'a fɔ minnu donna ɲɛ k'u ka limaniya ka bon a ta ye a bɛ se ka kɛ ale yɛrɛ ka limaniya ka bon tɔw ta ye mɔgɔ min labanna ka don CDR b'o cogo de la il s'agit pas n nana bi de ne tɛ kuma il s'agit pas n nana bi de ne ka kumakan tɛ minɛ il s'agit pas n nana bi de il faut que n ka to kɔfɛ ayi fasoko de don chacun a les mots to i ka droit kan to i ka chemin kan dɔrɔn
to i ka kun kilenna kan n'i y'a ye anw nana don arasibaci ka jɛkulu kɔnɔ o bɛ mun de kofɔ a bɛ ko dɔ de kofɔ n balimaw o b'a yira kun kilenna mun bɛ ne na mais a lawaleya ko ɲuman n nana ye arasibaci de bolo ja o kun kilenna kelen de b'ale la kun kilenna min bɛ buye la an fa buye la ale bɛ fila ale ni ne sera ka fara ɲɔgɔn kan kun kilenna dɔ de y'o kɛ o ale bɛ miiri cogo min na ale bɛ fɛ faso ka kɛ cogo min na ne bɛ miiri o cogo kelen de la o de y'a to ne n'a farala ɲɔgɔn kan o de y'a to an ye ɲɔgɔn dɔn o de y'a to an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ parce que e bɛ fɛ ka ala sɔrɔ cogo min na ne bɛ fɛ ka ala sɔrɔ cogo min na limaniya mun bɛ e la ani limaniya mun bɛ ne na envers le Dieu o de y'a to an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ mais o t'a yira k'a fɔ ne de ye e don silamɛya la ne y'i sɔrɔ misiri kɔnɔ kɔrɔ tɛ ne y'i don silamɛya la i nana ne segu sɔrɔ CDR kɔnɔ kɔrɔ tɛ ko ne segu de y'i don CDR kɔnɔ parce que hakilina mun b'e la o hakilina de bɛ e la o de y'a to i wulila ka na fara ne kan ou bien ne wulila ka fara e kan hakilina dɔ de kosɔn i tɛ ne kɔ dɛ an bɛɛ bɛ hakilina kelen de kɔ o hakilina in de ka bon ni ne ni e cɛ ye ala k'an to o hakilina kan n'an b'a hakilina bila don min na ala ka an kɛ mɔgɔ ye an bɛ bɔ ka fɛn fɔ fɛn mun bɛ tila ka an kɛlɛ sini ala kana an bɔ o hakilina kan parce que n'an y'o hakilina bila an bɛ taa fɛn mun ta o ye nkalon de ye ala k'an kisi o ma n'i ye tiɲɛ bila i bɛ taa mun ta o ye nkalon de ye an bɛ nin bɛɛ la dans ces 2 jours là an y'a ye fɔnkɔɲɔgɔnya caman kɛra ala ka jisuma ka fura ye ala ka an ŋɛɲɛ kun ɲɔgɔn na ala kana an bila ɲɔgɔn na ala ka sabali ni muɲu di an ma n badenw n tɛ se ka bɔ video kɔnɔ ni ma nin yɔrɔnin kelen fɔ aw ɲɛna aw bɛ ne segu dɔn bi sur les réseaux sociaux a ma se mɔgɔ k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ko e ye jɔn ye taa tigi ka page kɔnɔ i k'a ka video lajɛ a tigi b'a fɔ e ɲɛna ale ye mɔgɔ min ye k'a sɔrɔ a m'a fɔ a da la a ma se ne kana fɔ aw kelen kelenna si ye sur les réseaux sociaux k'a fɔ ne Seku Saku ne bɛ tan di qui est moi non a ma se o la parce que aw bɛ ne dɔn ka tɛmɛ ne kan parce que aw de ɲɛ bɛ ne na ka tɛmɛ n yɛrɛ kan aw de bɛ ne ka kumaw dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan aw de bɛ lakɔlɔsili la pendant des années je pense qu'il est temps maintenant an ka ɲɔgɔn bonya n badenw mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne don sur les réseaux sociaux n bɛ bɔ ka n ka opinion fɔ n tɛ mɔgɔ neni n tɛ mɔgɔ fani n tɛ mɔgɔ bani et je contre l'injure ne bɔra k'a fɔ bɛɛ ɲɛna yan n ko cɛ o cɛ b'i wele ko karisa baneni ne Seku ka kuma kɔrɔ don n bɛ segin a kan pour que a ka dɔn ne ye mɔgɔ min parce que n y'a ye n ka mɔgɔw yɛrɛ ye n wele n yɛrɛ balimaw ye n wele n teriw ye n wele ko wayi k'u bɛ k'a fɔ ko ne Seku ye mɔgɔ bila ka bɔ ka nɛni kɛ masa jabaru an ka sira ala ɲɛ hali n'an tɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn danbe kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ saya bɛ se an ma an bɛ sa i ko an ma da yɛrɛ fɔlɔ hali ni tɛ n Seku fɛ n bonya sa hali ni tɛ n fɛ n to n danbe kɔnɔ hali ni tɛ n fɛ a dɔn k'a fɔ n ye dɔ den de ye n ye dɔ balima de ye ni bonya ka kan i ko e yɛrɛ ni bonya ka kan hɔrɔnya la ni mɔgɔ bɛ se k'i permettre ka taa fɔ ko Seku de bɛ mɔgɔw recruter ko ka t'u bila banni na n balimaw ni o fɔra aw ye aw ni ne a ma se ne kana ka n yɛrɛ justifier aw ye dɛ ne Seku ma deli ka bɔ ka mɔgɔ ba neni ma deli ka mɔgɔ pousser ka mɔgɔ ba neni ni ne bɛnna an bɛ kuma mun kan faso ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen an bɛ kuma faso ko de kan ni faso ko tɛ an tɛ ɲɔgɔn dɔn i tɛ ne teri ye tu n'as pas mon ami j'ai mes propres amis tu as tes amis n'i ye n wele an bɛ kuma faso ko kan an bɛ faso ko baro kɛ fili bɛ se ka kɛ ne ni dɔ ka di n'o tigi ye fili kɛ pourquoi je dois être responsable pourquoi je dois être responsable et moi je suis contre ka neni kɛ ne tɛ mɔgɔ si encourager ka bɔ ka mɔgɔ neni jamais de la vie a ma deli ka kɛ parce que ne yɛrɛ tɛ mun kɛ pourquoi ne bɛ bɔ k'a fɔ dɔ k'a kɛ da bɛ ne fɛ je suis un vidéoman e ye vidéoman ye ne k'a fɔ e ɲɛna karisa bɔ i ka taa nin fɔ karisa ma da mun b'a fɔ fleur wo t'o la wa même ka vidéo passé n y'a kuma kelen fɔ i tɛ n fɛ n b'i bonya ka da o kan parce que ala ma bɛɛ da k'a fɔ bɛɛ ka kɛ ala yɛrɛ fɛ bɛɛ ma kɛ kira Muhamadu fɛ sallallahu alayhi wa sallam kisi ani nɛɛma b'a ye bɛɛ tɛ se ka kɛ ne fɛ ne m'a ɲini mɔgɔ ka kɛ n fɛ i kɔrɔ sa fɔ cogo min ne y'a ɲini i fɛ de
kuma min bɛ bonda hakilina mun bɛ na taabolo min bɛ na mirina min bɛ na i k'o de faamu ne y'o de ɲini fɛ ne y'a ɲini ala fɛ ala ka o faamuyali de d'i ma i ni ne ka se ka ɲɔgɔn faamu ne ka ala deli o de ne ka ala deli o de mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne dɔn ni ne ka hakilina ni o ka di ye ou bien e ka hakilina ka di n ye n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ faso ko kan an bɛ kuma faso ko kan jamais au grand jamais depuis ala kan da ma deli kana sigi réseau kan ka mɔgɔ neni k'i ba neni k'i fa neni souvent en défendant Rasbach a ka hakilinaw défendre kosɔn an bɛ se ka kumaw fɔ kumaw bɛ farinya a bɛ girinya mais n tɛ taa don i masaw la k'i neni ayi wa ma deli ka mɔgɔ pousser k'a kɛ fana parce que je suis contre i tɛ taa n ka page lajɛ hali ni n ye vidéo dɔ partager ni n y'a sɔrɔ nin b'a kɔnɔ n bɛ tila ni n y'a neni ye ni n y'a lajɛ n b'a ta ka bɔ yen parce que n yɛrɛ tɛ mun kɛ n tɛ mɔgɔ encourager a la hali n'a sɔrɔ an dɔgɔnin an balimakɛ Ali Konte a ye vidéo kɛ k'a fɛ ta fɔ l'autre jour kumaw farinyana après a bɔra ka yafa deli ala de ye yafa minɛbaga ye ala ka yafa an bɛɛ ma ala k'an kɛ kelen ye den bɛ bi a tabaga de bolo ni fili kɛra an bɛ segin an kɔ parce que un grand homme mɔgɔ min b'a ka fili ka segin a kɔ ka yafa deli vous êtes un homme digne Ali Konte i ye yafa mun deli i y'i ka kɛwale de kɛ i kana décourager i ka fasojɔ la continue i ka fasojɔ la i b'i jija i b'i ka kumaw contrôler i bɛ jisuma dɔɔni k'a la dɔɔni k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛ mɔgɔ pousser ka mɔgɔ bila ko la a man di ye balimaw an ka sabali an ka fara ka ɲɔgɔn bisiki ni ko dɔ kɛra dɔrɔn dɔw bɛ girin ka taa dɔ ta ko parce que i b'a sɔrɔ ne bɛ kuma cogo min na karisa bɛ kuma ten ou bien ne ka yeta ni o ka yeta ye kelen ye o ye kuma dɔ fɔ o ma bɛn e ma e bɛ wuli n'i y'a ye nin ye nin fɔ Seku Sago de y'a bila a la u bɛ t'i photo publier u b'i tɔgɔ sɛbɛn ka taa sɛbɛn ka bila fan bɛɛ ko karisa de y'a bila a la lahara bɛ gɛlɛya dɛ lahara bɛ gɛlɛya dɛ kiti bɛ mɔgɔ caman ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ fɛn fɛn ka jugu hadamadenya la o de ye bisikiyali ye fɛn fɛn ka jugu hadamadenya la k'i mɔgɔ ɲɔgɔn ye prévu t'i bolo i m'a ye i m'a mɛn ka girin ka na dɔrɔn karisa de ye nin kɛ ne ma don CDR la o kama ne donna la ka tiɲɛ bange ne donna la de ka na ni prévu ye ko ko ni n b'a fɔ n'a prévu tɛ n bolo hali ni tiɲɛ don n b'a bila mais i bɛ mɔgɔw de ye u bɛ bɔ au nom de CDR au nom de la liberté ka bɔ ka nkalon da mɔgɔw la ka bɔ ka mɔgɔw bisiki sans la preuve à l'appui ni évidence évidence kisɛ kelen t'u bolo u bɛ oser ka n'u sigi diɲɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ mais le jour que ni mɔgɔ dɔ ka a tigi ma e ko ko Seku Sago de ye nin bila ka bɔ bon n'a prévu ye bilahi a tɛ se a bɛ da kuma ma a bɛna fɔ u y'a fɔ de n y'a fɔ n y'a mɛn de n y'a kɛ tan n y'a bɔ tan o temps tɛ anw bolo moi j'ai jamais ne ma siran mɔgɔ si ye Facebook in sanfɛ a cɛ tɛ a muso tɛ yen i dan ye mun ye i bɛ se ka mun kɛ i bɛna mun de kɛ ne na pas paga mais an ka ɲɔgɔn bonya ni mɔgɔ min ma mun kɛ an ka n'o da o la sa ne Seku bɛ bɔ k'an fɛ ta fɔ ne tɛ mɔgɔ neni pourquoi ne bɛ taa mɔgɔ bila ka taa mɔgɔ neni et ne taabolo yɛrɛ tɛ neni je suis contre ça c'est pas dans ma nature ka bɔ ka mɔgɔ dɔgɔya gansan inutilement ne bolo ne bɛ ka Arasa dɛmɛ ni ne bɔra ka na bin dɔ kan est ce que Arasa dɛmɛtɔ est ce que a tɛ fɔ ko Arasa ka jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ de bɛ ka nin kɛ wa est ce que o tɔgɔ tiɲɛ tɛ se Arasa ma wa ne donna la de ka Arasa ka hakilina ye a bɛ se ka dɛmɛ cogo di k'a propager bɛɛ bɛ se ka lasɔrɔ cogo di o ye ne ka hakilina ye n'a ye fɛn fɔ n'a ma faamu ni ne ye dɔ faamu a la n bɛ bɔ n b'a fɔ n ka ko tan de a ko tan mais ni ne nana kɛ kuma jugu fɔla ye a dɔgɔli bɛ se Rasbach ma i mɔgɔ dɛmɛtɔ kana taa kɛ mɔgɔ sɛgɛn tɔɲɔ a kana kɛ tɔɲɔ ye mɔgɔ wɛrɛ ma ayi ne bɛ bɛɛ soutenir n tɛ mun fɛ o de ye neni parce que ne b'a dɔn neni douleur ye mun ye parce que ne nenina masaw nenina ni masa neni don ne b'a dimi dɔn parce que munna parce que n ta nenina a nenina don min na a ye n tɔɔrɔ ne y'o dimi min ni ne y'o vécu comment ne bɛ se ka taa o dimi wɛrɛ o dimi ɲɔgɔnna inflicter mɔgɔ wɛrɛ kan ka fɔ karisa bɔ i ka taa karisa ba neni e n badenw aw yɛrɛ ka kow lajɛ logique la dɛ ne ye kuma kelen fɔ n ko ni ne ko i ma karisa bɔ i ka taa Bakari ba neni n ko i ma Mohamed bɔ i ka taa Bakari ba neni ça veut dire quoi
ça veut dire Mohamed fait kana finyana terre à terre là Mohamed Imaiwa ne sibu sako ba aka bombu aka dinye nenima ne bani bonya de kakan oh Mohamed comme e bani bonya mankan e bani respect mankan e ba mo bonya tate oh ibse ka boka tabakari bani ne ola ni bakari ba tasara aba tasara e bala nete akoro de mo mbi wule ko bo ikata karsa bani aya yire elade ka fo e bate foyi aya yira ela e bani bonya mankan karsa boy kata do bani ne ola ni abe bani ni komasigi obeke e de bala ateke nere la banini koro di mo mbi wule ki kata banini ke o koro ale rete e babunya folo parce que abado ne tara do banini do bata sare ila o ne se vous vese ko fo chugo di jenya koro Facebook ka katla ka bo kata mo do shuku boy kata ni nyoronke où est la logique où est la cohérence hal ni mo benedo pendant 3 ans Facebook il s'en fait il va faut que non des galonis si vous ça côté son insuguma ne be Ameriki mo kuntendo na ni rasbachite mo kuntendo ni kuma tuga ka kuklena ko mo kuntendo ni kuma tuga ka haklina ko ne mato mo ya rasbachi donne ne makede o mo te Facebook ça fait que aider à tout mo ya rasbachi don au contraire chewo chebebo muso bebo ka vidéo ka rasa tokola ka rasa to utiliser rasa de et la codon ne rasa ko kunte jongu me jondo shi kunte shidon ni munu kundone do o ko re ika buna sura rasa de ko ika to sura rasa de ko ika karama sura rasa de ko ne nga karama sura ko ne nga bunya sura ko ne nga daraja sura ko ne nga danaya sura ko ala kana ne bla ala kana mbla bolo mimbe na dumuni kambla ula ayi ne sibuto oye ala kan ne kisi ka fo mo ma boy kata karsa banini ala kan kisi oma ni wala domina boy kata karsa banini ablay kuna nyi banini di parce que nya finyana di tako do banini otigi ka tasarila c'est sambalma datigi sago badala jamais au grand jamais qu'on ne peut pas justifier mo ni mana kumala ne tenant justifier mo kata kan fola nul n'est pas fait Anshima dafa benendo aladla adama de to de ko to kaje ne anflila ambe la clé ambe clé nga fli mo be clé ka angule mo be shika angule nan kuma na fli be solo kuma kono uba encadrer uba amblasira mo munumba angule ka amblasira shu ani clé fli belbele ba oyi alaka o men koro alaka o meka onadi alaka o meka amblasira John, il te font bédo. Ala kanan kafa kanyada parce que nambe vidéo ke mo ke me flabina name mo ke me bidru sigilendo kaname ala kanan fli an ko mo ma munumba name an ka bunya kan ba awye aw kelengele na fefefleni aw de an karamo yi parce que aw de be anglan aw de be an fli fo nyana parce que jembe tayer fo aw de be anglan on te se ka nyere ka defo ka teme awka kibise ka fembe dugu kabo ibise ki ka fembe dugu ifle bagala fukabo akala koloshilila aw be la koloshili munke awna aw be remarki munke awna anga kuma kauna anga tabulula an jugola aw de be awndo ka teme aw yere ka ni kuma fora ama ka fo ne sigu yenike yana ko boka kuma ne ka lini dabla dal lindu be nga telephone numéro be bebulu ngole ka nyininga o chete u muso te Facebook sa fo ko ne sigu de la ka sira nte sirante joro ibise ka muke idaye mu kana ne ndro o inni abe ne baliwa muna abe mbali ka tanye abe mbali ka barasoro abe mbali ka nga demba la balwa neni o faiblesse di neni o ba yira de ka fo fenti kungulu kono ndi sita d'argument ibe bode ki ka argument bi ibe bode ki ka kuklena yoro mogola yaninga boki ineni akadinye nga boka nga kuklena fiye ni sera qui l'a convaincu à dola eni nebe fara nyogon ka façon ko kelen ke nyogon fe ngani mbora kineni abato ebi yoroma janyandena parce que ibna nyedron ne ninkela neni mabonga so anga du kono ne teninike an mamo ne ninkela anga du kono an fa ya mo chogo la mo chogo mina amon na mo ka fa ngana beda ka kana ninike chacun nous
Baby ka parents est représenté. Chacun de nous sur les réseaux sociaux est la réflexion de ses parents. Baby ka parents jadi. Ini mun bora so ino de bel réseaux sociaux sans fait. Oh, ibe mun que la réseaux sociaux sans fait. Mo kan ado ka fo akwaso ibe teli. Je viens d'une grande famille très respectée. Nebe saya fusa ka fonde kana sigere susu ka ne balma oni sinje oni nga kabilawo kunya be nambe ka baninike ndinflaw neve ou nesi ou kulubene ka nenike. Non, je ne suis pas dedans balma au kana ne do au clan su kono ne to zapazon na balma abesoko mangansu wulu kanfo o le kanfo mais non ay ne tobo kusugula. Je ne suis pas dedans. Jamais depuis Alakanda madeli ka mo shila incité ka boka mo shi banini. Aïe, à la kankisoma. L'objectif c'est arasaka idéologie. Note hydromekele nono, hydromekele mbashi. Faut que ça c'est à la kananya d'anyoka. Papa ne mogo teche shila. Mogo bila munadro o hakna inclina. Arasaka conclina na ka hakna. Halni ayasoro ate tijimisra fe. On a qu'à se respecter. Mbi bunya itaka ikambunya ntaka. Sur ce balmau, alaka fosun basigi, alaka limania di ama, alaka horonya sabati, alaka anje tiekan, nambe faradomina, alaka fara tiekan. Alaka nanke mogo munumbu ka tableau bla pour satisfaire quelqu'un d'autre. Neto là. Alaka nato ekika kunklena bla, ko parce que ninye ni fo, ateja karsaye, nebena mufo chedo wa ngalondu. Arasa be mufo chedo wa galondu, kuma beindi. Abe mufo sharia kote wa sharia mafo kuma bendi mais arasa kaka kunklena bla ka tableau bla kaka lanyini bla ka faso jokan bla ka sharia bla ka constitution bla ko karsa kuna yeni fo atija ka jekulu moyi no kundo ne kunte to bako arasa ne bulo aka fen fo hal na benne ka abe digina men ka do ama galon tigede ngado amana fen fo nye fen munte tiende d'autant plus que tiendou charia de côté. Logiquement, comment est odi? Ngakaban. Kuno, ntefe aka kumala. Ntefe aka kana kuma ni kola. Balmau, avec ka kula jere. Avec ka kula jere. Quand il s'agit Mahmoud Diko, nema karamo kanu malikono kateme Mahmoud Diko kan folo nema ke ayi make parce que mogomindo ani bonya kakan mogomindo ani karama kakan ne Mahmoud Diko la fasa chamanke réseaux sans fait Mahmoud Diko madeli ka yenyala Mahmoud Diko wallahi nta don na bora réseaux la e mune be seder daras Mahmoud Diko lambadeu. Et raison fouettée, c'est de la Mahmoud Diko là. Raison fouettée, au Kanato. Ou quoi opinion publique manipulée. Au Kanato son kabia piège kono. Comme Mahmoud Diko ko mo katako ay ko anko ko ay ko mo ko muna mo beta Mahmoud Diko ko wolé la main. Mbadou, où est la logique? Comment on peut être démocrate katla ka mo do balaka hakela. Faso dembe ka hakedu. Hali shini na fara ka bo ni be boy be bo, c'est ton plein droit. Mais ni ne compte bo mbo nyanga hakeka etatene. Wa arasa ma beseta mo ko karsa kikanata arasa baboka mo shikela kitara ayi abora dron de kashara faut être chide mani chila selite comme il nous a dit wa ma li rasul ila al bala faut être chide man faut être messager man na bora messager la selima ne messager la si na imunja amine na mijia atoy kira muhammadu mana foi kama ya faut kana alaka chila si ama na imunja islamia na ija kafiria muhammadu kila muhammadu kisi aninema baka ma ayaka message ala si sota katana ibadala chedu soka jimi bala ube soka jimi ube suere dima etese ka so force faka jimi ayitese ikone miseka takata badala na isoja be jimi na aja kato rasbachi tawuli il n'a qu'un messager de CDR. Il n'a qu'un porte-parole de CDR. Na ye CDR ka opinion boka bi. CDR ka objectif ou nous ka texte boka bi. Si tu veux, tu le prends. Si tu veux pas, laisse-le tranquille. Il t'a pas obligé. Il n'a obligé personne.
k'i ka tugu a ka kunkilenna kɔ a ma mɔgɔ si forcer k'i ka tugu a ka taabolo kɔ a m'i forcer k'i ka k'a kanubaga ye a m'i forcer k'i ka don a ka jɛkulu la mun de bɛ tiɲɛ na k'o tɛ se ka fɔ mun de bɛ tiɲɛ na k'o tɛ se ka fɔ fa o fa bɛ tiɲɛ na o ye tiɲɛ fɔbaliya de ye n badenw fa o fa bɛ tiɲɛ na o ye tiɲɛ fɔbaliya de ye ala kana siran ɲɔgɔn ɲɛ ala kana siran an mɔgɔ ɲɔgɔn ɲɛ ka tiɲɛ bila ko ka nkalon ta ko parce que ni n ye tiɲɛ fɔ a bɛ digi karisa la ni n ye tiɲɛ fɔ n bɛ don a gasi la n'o kun don e kun tɛ tugu a kɔ kunun e tugura fɛ fɔ kunun ko min na hali bi a b'o cogo kelen de la ɔ bi e ko non ko sisan ko wayi ko min bɛ ka kɛ ko fo que arasa k'o dabila moi je te comprends n ka kuma in tɛ bɛɛ concerné parce que caman t'a ye i kanubaga n'i ye ko dɔ ye i bɛ se ka concerné i n'a fɔ an caman ye ne yɛrɛ wele o ye kanu ye ala ka kanu to ala ka balima to ala ka sinjiya to c'est tout à fait normal on est inquiété an b'a fɔ wayi n'a bɔra mercredi don mɔgɔw bɛna bɔ k'a fɔ ko munna arasa bɔra ka kuma nin ko la munna arasa tɛ se ka kuma a ko la il n'a pas la liberté d'expression il a sa liberté il a les mots à dire a bɛna mun fɔ faso côté wa faso m'a fɔ kuma bɛ yen de n'a bɛ bɔ ka nkalon tigɛ ne b'a fɔ i ma tiɲɛ b'i fɛ n'a bɛ bɔ k'a yɛrɛ sagonata fɔ tiɲɛ b'i fɛ mais a tile kelen ma bɔ k'a fɔ ko ne a ko de ko ne ko faso a ko de ko faso sariya ko tan n'o ye tiɲɛ ye n'a ye mun fɔ n'a bɛn'i ma tugu a kɔ n'a ma bɛn i ma don min na i b'o to yen siɲɛ wɛrɛ aw bɛ bɛn ɲɔgɔn ma ni ne ma sɔn c'est pas mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ ko k'a fɔ ko karisa ka hakilina filɛ nin 100% ko ne de b'a kɔ ko hali n'a ye nin fɔ k'a bɛ bɛn ma ayi o tɛ diɲɛ kɔnɔ hali masa mun y'i wolo hali ni ne ma sɔn parents ma o kɔrɔ tɛ ko ne bɛ n parents ta ma ko ne bɛ bɔ ka taa n parents lajaba bɛɛ da kan ko n fa ni n ba ko ta ayi ni n ka mɛtiri ko ta ni n ma sɔn ma n tɛ taa n ka mɛtiri lajaba ni n ka karamɔgɔ ko ta ni n m'a ye ni n ma sɔn ma n tɛ taa lajaba i bɛ nin ye sɛdɛ dɔrɔn de kɔnɔ depuis kunu fo bi ni mun ma sɔn arasa ta ma i bɛ bɔ de ka lajaba ne t'o la mɔgɔ fɛ ne tɛ don la hali ni ne bɛ teriya la ni ni ma ɲa teriya la wallahi n b'i to i danbe kɔnɔ ko min tɛmɛna n cɛ n tɛ taa sigi k'i lajaba non je ne fais pas et je ne ferai pas mais est ce que nin kɛlɛyɔrɔ bɛ min sisan ni kɛlɛyɔrɔ bɛ min karisa an ka taa yen fɛ ne tɛ taa ne kɔni bɛ taa i bɛ taa o i ka hakɛ ne tɛ taa o ye n ka hakɛ n tɛ taa ka da nin kun de kan e tɛ taa ka taa nin kun e bɛ taa ka da nin kun de kan e ko non ko parce que ko ne tɛ taa e bɛ ne kɛlɛ n balimaw où est la logique où est la cohérence démocratie bɛ min yan est ce que nin tɛ dictatoriat ye il faut que ne k'a kɛ e ka kunkilenna de bien vrai que e tɛ arasa fɛ cogo min na e tɛ bɔ a fɛ cogo min na arasa tɛ bɔ a fɛ ten o cɛ tɛ mali kɔnɔ o cɛ tɛ mali ko kan mɔgɔ min wa kɛlɛ ka tɛmɛ arasa kan a tɛ hali e yɛrɛ b'a la bɔ a b'a bila e y'o mɛn jɔn da ni arasa tɛ il a donné tout pour son pays à son pays en un mot il a donné tout il a fait tout pour son pays mobili wolokila n'a ye a fɔra ko ka taa dɔrɔgu don a ka minɛnw kɔnɔ a fɔra ko ka taa cɛ faga maliyɛnw aw bɛna arasa sara kɛ ni arasa ne mérite pas ça arasa ne mérite pas ça n badenw an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'i tɛ arasa fɛ i bɛ ne ye kan to yen kan bɔ i ka vie la fo lahara moi je ne suis pas dedans n'i tɛ fɛn mun dɔn i t'o de n'i tɛ fɛn mun valeur dɔn i t'o de bonya dɔw yɛrɛ ɲɛna an bɛ misiya la arasa kɔ an bɛ arasa kɔ n'a ko ha an b'a fɔ ha parce que an b'a valeur de dɔn n'i y'a ye an b'an majigin a ye parce que i bɛ fɛn mun valeur dɔn i b'i majigin o de n'i tɛ fɛn mun valeur dɔn i bɛ to o ci de la ala k'an bɛɛ kisi nin sugu ma an kana don cɛ kan ka bɔ ni cɛ ye a ma mɔgɔ si wele an na i nana i yɛrɛ de comme les autres n'i bɛ taa i bɛ t'i yɛrɛ de comme les autres i ma mɔgɔ si obligé k'i ka défend a ma mɔgɔ si obligé k'i ka dɔrɔmɛ da a ma i nana sɔrɔ kɔngɔ t'a la i mana sɔrɔ ko soko dɛsɛ b'a la i mana sɔrɔ ko mobili ko hami b'a la i mana sɔrɔ k'a fɔ ko wari ko hami b'a la e de farali e de nana i yɛrɛ ye ko cɛ ka hakilina ka di n ye a ka taabolo ka di n ye a kun tilenna ka di n ye ka tila ka na bila cɛ la bɛɛ ɲɛ wagalen ɲɛna je parle en général depuis kunu ko ni bi ko kelen de don ala b'a dɔn n ka video ɲɛsinnen tɛ mɔgɔ kelen ma
Parce que je vois beaucoup de vidéos. C'est ça que j'aime pas. A mandine i ka bilara sala ki to ka jekulu kono ni ta ka jekulu fe i ta ka hakilina ko tuguni mais bonya be bonya masigi be karsa de nana ima ngombi ka jekulu kono mbika hakilina ko mbika tabolo ko bon aujourd'hui je ne suis pas d'accord avec vous. Oh mais c'est que peut-être ambe ben conquérir ko vraiment oh ou bien fana mbenga kasa chekata mbeta ninga horonya nintaro la ere o me respect hal nintara yoro mina mo ka bonya be tunka o ba fo al na borani jekulu kono a borana ko horonya ka mo tu dambe kono iba essayer de drone là mo buto jekulu kono ka jekulu nya mo doya iteta ye jekulu foi là nous beti. C'est inacceptable mes chers frères, c'est inacceptable. Nete mo shikele ki arasa nini nte mo shikele ki arasa doya ayi parce que au kele oui kele inutile ne ma doar kele kono ka fukora saka farsugu kama ube kaka kabila défend ube ka parent défend ayi nduna ko aka hakna na ka kunklena de ko o kunklena ni ala be mbwa ko domina ala kan mbwa ko no horonyala ala kan mbwa ko no kan ninga horonya to ala kan mbwa ko no ka fana to ka horonya ko no mbe manyi ala fe ala kan kisi o doma ni o dombe se aka soro ko aka fo ko mbe kaburu ko no kusibu sa ko bora seder ko no katla kabla seder la ala kan ne kisi o ma Dieu koko be temporaire dom do be se ka ka se ka kente be vidéo ke dabla mais kunklena mbe kungulo kono mogoro be kana 600 ou be se ka remplacer il y a beaucoup de jeunes maintenant on fana doketé ça ou fana be se kana relata on ko fait on voit beaucoup de jeunes maintenant talambula on be se ka nyoro encadrer ka nyoro blasira ensemble ka fara nyoro ka nyoro soutenir en vidéo là ka nyoro mbo fli kono ka nyoro la di ni mun fila ka wule kerefe karsa yeni fo amanga fota karsa yeni fo ida fariara karsa ikana blanina anyer da mawdu oh no yeni ke na manya ayeni fo ama beima bo wule kerefe ka kuma fe de temps plus ka be jekulu kono o bebe seka ke nere be seka doni kuma la mbe fili video be ba do be wule sigu yeni fo ikumanga ni fo ça se comprend mais amase faneni baneni ma ça fait honte. Combien de je suis en fait quand tu es fana banini ni ma sonné ka argument moi ibena iba fo segu maso itama ok mbi wole ni do ikana angansi anga kuma anga échange ke c'est ça l'hommage ni a datona fa den kene kambe tuki ko e mané ka hakna soso e ma fo segu ye galon tigere ayi segu ibabeta ifa beta horonya bemi tcheba korea bemi on peut faire un exemple du mendi nouvelle génération ma on peut faire exemple du mendi mo nous sigilembe nous be arasa ka hakna ko unyaba la on yerebe karasa la fasa on ketabolo nidi est-ce que nimbato mo be na fararasa ka hakna ko wa est-ce que nimbe arasa ka hakna kanu do mo lawa ayi hal ni maso mo ka hakna ma amase ikana fane ni ka bani ni maso mo ka hakna ma inono idroma kile nono adroma kile mbashi ibise ka contredit bunya kono ibise ka critiquer bunya kono encore ça pas plus pas moins pas plus pas moins même l'autre jour là j'ai écrit moi je suis derrière le guide Rasbach pas personne d'autre à la fana takoda koroko malmao Kofladou le guide Rasbach ou bien le politicien ou bien le religieux. Moi je dis que pas les autres peuvent être quoi Dozo, les autres peuvent être quoi les politiciens ou bien les religieux. Non, je ne suis pas dedans, je suis derrière mon guide. Ne me dis pas non. Trosi balé de boulot. Ne combalé de Kahakinako, Akafaso Djochogo, parce qu'elle est de droit, elle est de Kalana, elle est de Hakeudon. Ne te ma droit ne te hakedon ni ne ma ale de be troshi ba bolo dibila nyefe est-ce que ne troshi ba ale mon bolo dibila nyefe ne de kan to kofe kanambla ale nye troshi tigi nyawa ayi ça passe pas comme ça donia tigi ale mu ye droit kala ale de be bla nyefe ka hak jamana droit fo anyana ka constitution wala anye afin fait be karasa contredire a fa akilinya ka bo un jour un dimanche ou bien un vendredi akabo aka grand dossier nyosi atese watenasi
Actese watena se. Johnny Berry soso sanfɛ k'e bɛ se ka bɔ ka grand dossier ɲɔgɔn sigi. A cɛ tɛ a muso tɛ bon a ye fara cɛ la. A y'a to cɛ ka lafiya. N'i ma sɔn ka hakilina ma laisse-le tranquille. On t'a pas obligé. On t'a pas forcé. On est là seulement dessus. On ne personne d'autre. Au Kumadjoué, personne d'autre. D'autres là, c'est qui? C'est les politiciens ou bien les religieux. Aïe. Aïe. Politique m'a dit que moi aussi ka du kono. Pour un m'a dit que moi aussi ka du kono. On ne peut pas apprendre d'ondoni. Nous encore. C'est symbolement. Nous avons kuma donné mon mingashila. Abaye fama ala kama. Nga vidéo madame mo shikama. Ma babo kana sigi ka mo do temps. Ma dabo kana mo do viser. Ma dabo kana sigi ne segute sran chenye, nte sran musonye. O ka do be kungulu la. O ka jebe ni mun be kunin kanche domina. Mbena fo bunya kono, karama kono kasoro mi dogoya nga dogali masima. Hali ni fili bora nga kuma kono dabo nga mate fili ka baradu ou bien nga donia danu. Oyoyi. Mais tu es barabarade, aïe. A tu à moussouté, ni ne be barabara mo mi fe. Aïe. Mbe bodro ka hakna ta fo bunya kono. Abise ka kengo kuma majayi. Ça va aller. Peut-être ni ne ma be ma dore be be ma. Ni ben contester ibise kan contester. Ni ben critiquer ibise. C'est ton plein droit. Mais amassé fane ni baneni ma. Amassé anga jugungalonda nyogona. Karsa de be mo recruter, karsa de be mo bla banina, karsa de be mo pousser ka boka nyogom banini. Nte bokuma kono ni ma bonya masike mon frère Habib Cham toujours ambe nyogom bolo. Habib Cham mbora ya. Benyana ya. Plusieurs fois ka banini lakaria. Ka kuma banini ka kuma chama. Kanga to hakilina ko anga fra nyogona. Mais cɛ mana wuli muso mana wuli Habib Cham Habib Cham ala barka du la i ba den ɲɛnama wolo ni bilala cɛw ɲɛ cɛw bɛ bila i kɔ a y'i ta dɔrɔn ne a y'a sɔrɔ e de bɛ tiɲɛ ka Habib Cham tiɲɛ bɛ bange ne bɛ Habib Cham dɔn Facebook ko tɛ dɛ jamais au grand jamais ko ne bɛna accepter ko Habib Cham bɛ mɔgɔ pousser ka bɔ ka mɔgɔ banni an ka ɲɔgɔn bonya sa hali ni tɛ cɛ fɛ jugungalo a maɲi ani ɲɔgɔn cɛ. Hali ni te chefe kana galonda ala mo si jogon tanti Habib Cham sibe romina Habib Cham be kuma ni sasese chugubina ko Habib Cham de be demisonu bla kam o bani aw ni Allah taala cheni te jugu yakan aw ni masa jabaru cheni te jugu yakan vraiment je suis triste kuma nyene toro mun te fe ka kuma ni kula mais ayin toro. Parce que Mouna a un tort. Parce que je ne vois pas moi mina hakli be ñogon fait. Ko ni sigi. Ko way ko on be mo pousser ko la bandinina. Là ni sigi kam. Ça me fait 2 jours. Mais quand sigi ka la je atika bema quoi. Atika bema. Parce que comme inte mo jugo kan mo jugo kan o dala. Ni nye ko ke na mabe boy ka kuma o kan o ka droit. Ne te se ki balola et puis fana ne rebe ka kuma mo to kan koy ne be mo to ta fo ni fana ke dumna boy ka fo herbe chi herbe tli c'est la liberté d'expression mais en manquant ka bodi kana fen wora u dam rola munte tien Habib Cham il a fait son mieux litin kono abe fen fe fo faso jokandi mais chaque fois ni ko do kera dro jako ya il faut ka kata ka noro do de la. Oh karsa oh edebe fo vidéo kono oh il faut les vidéos kono ani karsa ko minke ne de no wewa e no do mo chama be condamné Facebook sans fait de no do mo chama be condamné Facebook sans fait de baneno vidéo iba solo mo do be ka fo akono o baneni vidéo te Facebook sans fait ko mo do tatkatano akono o baneni vidéo te réseaux sociaux sans fait ko doma fo akono o mo mi fora est-ce que o tigi de abla baneni na wa mbadeo anga tie fo nyogo sa ambebe sai ko fe make sa be sambe madondo adama denga sira sa ibe munti ko fe sa ni manya ibe kuma boni prévu ça ni manya ibe kuma boni fenye mo bi se ka mumine quoi boni ni kuma fora doro ibe bagando fana yi ka boka Habib Cham tan sans la preuve à l'appui ne re dore ka vidéo
Et tellement que je respecte le monsieur, il y a une vidéo avec Abibou Doria. Mais à ma sec à boni prévoquer ko Abibou Debe Kamro Black and Doria. Et tu sais qu'à Bokani Sigi ka vidéo que Kokasa Denike sans la preuve à l'appui, ni l'évidence. Ne m'a fait jouer à Abibou Lade. Moi faut Abibou il est parfait. Moi faut nere Djogon Tante. Moi faut je suis parfait. Mais en ma communiqué à Kono Dana. Kochamanbe nebo do Abibou ye Kochamanke. No ye kamro ku blasira ni mufla la bibu bi wole kerefe karsa yeni kama ya mabe karsa kana fota karsa yeni fo c'est pas comme ça nebe abibu donodi mais nete abibu dombe abibu la fasa ali shini mbala fasa tiende ka mental la fasa galonka hali shini nini nyogona fora ni nebe mundo abibu cham la nebe bokal afo kafo abibu cham no amanike parce que muna bebe don jogo mi me bela mais iba ye réseaux de sans faire modo be carrière kanisgi ka galonda karsala ka sura tisse ka boni prévu kele vidéo kirikara ni galonda la mo mi nambalmo nous ma boni prévu kana boka tigi jabi parce que wode ko aka boka nyon sama mana kan batara kan black korea kan fola mo dala on en a assez demsen santan duru de bebo kan kusuku ke mais mo koroba Moka bonya be mo ka te boka galonda imo nyona ta ne dugulente mo shila pendant 3 ans ne be vidéo ke amase ne kana fo mo shi ka fo ko ne jugo nini aw be ne do amase abibu ka fo mo ka le nini aw ba do afonye ka vidéo be mi ika page ira na mena fi ye join parce que ika page o de ba ira mo la e din qualité mi parce que be kuma su mu foye kunu ani be kuma mi fo bi est-ce que kelen lo wa ebe jogo mi fola est-ce que jogo be air la wa e mumba fola banini ko kuma fola est-ce que air be banini ke wa itake e mumba kuma fola est-ce que e ya ye banini na wa sur ce mbalmo anga vidéo nyongira kuma jana obe ya fama tuguni alaka Mohamed Yusuf alaka sankorota imam Mamoudou ko alaka menkoro alaka anyere meka do kai alaka faso basigi alaka faso tanye Boaka tagali ko mimdu ni malima heredu alaka ke here ni malima herete alaka na latige bagay aladi ante boa fait mais boa tagali a here ana ton balawu ala de bodo a here ana kololo ala de bodo ambe karamo imam Mamoudou ko ambi soutenu ambika blala ala kana anke mo munum be boka am kabla am masawla ala kana ke mo be boka blan kara mo la ala kana anke mo be bla mo bawla galonka anto umroye angol la mo juguta am permettre anga boka ni suke sur symbole mo ala kanto nyoy cédéré kunklenadi cédéré tabuludi cédéré vision di kitobila kasini na kodon cédéré udi cédéré te togni roy cédéré te jamu roy mais ni nano fana kama ibo tono jamu soro mais ibe sigal le bokoro dondo parce que ngone ajelente ala kabalmatu ala kasindiatu wassalam